ye yafa din le fe na mneke no tani din ko ni tuna de wala nyere fana be tan dugo mbado madine be yoro la nyebe ne la sisa nga fondo boro koro tiso ko kelema kono ale ka nganyina ko bandi fa ko bo ya fa de ni oh là ça va code baché et de dugu jale ko tarani ah e ko tarachila jonga chila mo shi donc e rebte ga chinu na san kaso mo gomichi bashite ni wele comme yere na beni nkumi koromso ka kumarila abi na fo madina do no kuntan ko la sane Eba chori e konta ke to kalama de est ce que al madina ba ta wala awo ba madina wata wala la ite tien fo inye bala demsen minumeno no nu be delengala ute fo la drogu tari fe onko ni ndoro ni lo de e fe koromso ka drogu tala da e fe koromso ka malangolo na iba fefeta minume okolu tuino ani ga ke klibe ba yala la wolle be ka malangolo muso zon ibo la kalemi ife koromso ka koria o meni koromso be mi ke afoyana magla amaba est ce que abta wala ba madina wata wala ay la ma chien fo adun foranya ka ta wala donc ere galon tike so o tike galon tike hein kata tigi nyini nga yo kata wala de ay barata yi ne dum tera wala ma o bechi birekelina barsa galon tike law ani koju gelaw abekele abeta wala wi atata wala de ay ba madina ta wala la debi kuma jme a klifem sa won madina won ta ta wala sa memna la e mo fonena awo ne ngara finyane ke kana foni awo ne ne won ga fa libeta nyame ibora ga ki minke sita ni ne kan kojugu I Canada I koroniga uwe kibe da I dogoninka ke iba sutura mana koka o chemai ya famia ni kobe tu amna iga chienfo koka gila o de ka usa ya famia nyame akena fifu na mafu efana ya fam maro memike baneta na don wallahi na don madina ta walla ngani fana bene le noy comme ne masaka warso ga madina ga scolarité sara même mola ga tan ira walla nga alen ne chelala amen nyina bo ba de mina so wono bi de amena yere di na ma bo ne dun taka do so yi ngono de ne be fra ka shiani atika bo wala apotola fleni abika bo jongando wala ko mini nga fa kan te sa ka dumini nge Mramso namu Mramso ne yayi malu yare bare do muna inni burawa kuma mfa programa ne ba rawi diala ne da duk mala wulo be kama ga diala ne da dusu bura drone wallahi ese programa na ya fani ma ne da du ya fadi la fega ba na ko ngone ma ga ya fara ne won madala de Mramso anani yere farka wala nen kala mo kuma ke ga bayan san pepe wa kala mo e chemi ba do nago awo kunna awo nago aimina ai nina kumara kuma daida ne wona ai daga fo ne ren akina ofai asona ne ga foto ma ai daga fo ku chemi fe me Mramso i dusu mana botugo ni mimika afonene o ko sa ni nana kara mo la sigi ga farse ga dugu do ba ka be bena tane dusu bole kuma be na tanyo sanfe sino ibe chenga rere ne ala sona mani kira sona amna sulfoni iga dengun na purge dengun ni sega sabati to o ya ngala nyini no furu to no edeno wala jiem fembe bi jamfa fi wuludi chembi bulugu ne abenye fo kara mo wara famna kan yere farfagula ali po amma son aduguni ne woni ya fadi la fa ko ngoni magali ya fa hatta kini magabi na tiraga batiga so awo yere de fone la kuma ka be diani de awo yere de fone ne wa mangati na kabara la biya ko amna ka amna ko do jade mina ko fa bi soro ta barayro ne na kuma daira nyona kala mo yere akli to la blene ko se ne na kuma ra yere très bien ngon fa na re ise age abe jate mina nu no ko do suna akli to la pepe na bo oron da ko na ga ya fa ni ma ya fa on ali ko to be bogata ali ma duguni fui atembe gui ako ka be ta kana sante no abse ya na ga dumni kana adi mo mare abda anta di mo Mramso ko ka ya fara ni ma ada ma fi ka ya fara ada woni afo o yefe na kanga kana mo don tin wi Mramso sanjul fu ko ni kanga do akula de aha na fam
karamɔgɔ hakili t'olu la ka ne yɛrɛ kalifa o la ala ye n buramuso ne kunkolo bɛ ka ne dimi est-ce que bi an bɛɛ de tɛ i ka dugu daraka bɛ ne ka na d'i ma ayi kɔngɔba tɛ ne la ten kɔfɛ kɔfɛ e yɛrɛ ma foyi dun bi yɛrɛ ne y'o ka tɛ daga sigi o de bɛ ne lafiya ne tɛ daga sigi n bɛna fɛnkɛ Charles tasuma ɲagara n bɛna n'a daga sigi sisan awɔ n bɛna awɔ n y'a hakili t'o la yɛrɛ a bɛ k'a kɔnɔ yan nɔ sisan ko ne taara n ye mun fɔ n y'a fɔ bandi fa ye kɔbɔ ye o Madinɛ bɔlen tɛ ne de taa so an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so ye sisan Madina, Amma, ni e bɔtɔ min? ne bɔra ci la de. Madina ne ya kangar da Madina ye kulo jalen do dɛ. Ma ne ye mun kɛ? Madina ne mɛna ka kangar da e ye dɛ. Dugu jɛ o jɛ e bɛ soli ka bɔ k'i taara ci la hali sokɔnɔ baara e tɛ se k'a ɲɛ. Madina e t'a kalama k'a fɔ k'e kɔrɔbayara i si bɛ ka kɔrɔbaya. Ma ne fɛ a ka du bɛrɛkɛden ye dɛ. A ye bɛrɛkɛla ta. Ne tɛ se k'a si kɛ. Walayi e bɛ yen Tana Aisa bɛ yen Tana Usa bɛ yen fɛn bɛɛ k'o kɛ ne ye. Ne sɛgɛnnen don. Madina ne bɛ e ɲininka o tasuma bɔlan sankun ye jumɛn ye walasa k'i bolo kisi tasuma tɔɔrɔ ma o tɛ ne hakili la n ko den wolokun ye nafa de ye ni e wolokun ye k'e bila fiɲɛ fɛ Madina ne kan ka mun kɛ ne b'o dɔn e filɛ nin ye jama o jama na ne kankun de don nka ni Ala sɔnna ma n bɛ dan sigi a ko la ni Ala sɔnna ma tɛmɛ joona i ka taa n ka gabuguda furan. Ma ne ma daraka dun kɔngɔ yɛrɛ bɛ ne na yɛrɛ. E ma daraka dun daraka tobibaliya de don wa. Ko ne solila ka bɔ de. Nin y'a tile 15 de ye don o don e bɛ soli ka bɔ fɛn min b'i bolo ni Ala sɔnna ma i b'a ɲɛfɔ n'i m'a ɲɛfɔ ni karamɔgɔ ne bɛ karamɔgɔ lasigi ni Ala sɔnna ma ne ni karamɔgɔ b'a kuma kɛ a b'i corriger très bien a tɛ dɛ i ka don so kɔnɔ mɔgɔ mulu bali siri tigɛlen furanan ta i ka n ka gabuguda furan e dinɛ kɔni ne ma e ɲɔgɔn ye e kana se ka yɛlɛma ne a fɔra e ɲɛna ko diɲɛ bɛ laban nin de ma kɛ i si bɛ kɛ kɔrɔbaya i sera tɛgɛ ye e ye juga san juga tɛ dɛ n y'a cɛkɛ de san ka d'i ma ba taara den ɲɛ ko juga ɲɛ denmuso kɔrɔba bɛ kɛ mɔgɔ bolo Madina tɛ denko ma ko foyi ɲɛni Madina ka ko ni ne m'a ko ɲɛɲini diɲɛ ma joli na Madina bɛ fɛn ka ne malo dɛ n'a fɔra ne ye sinamusotigi ni den cɛmannin don o yɛrɛ bɛ faamuya nka musomannin su t'o b'a tile ka a sen kan tile t'o b'a sen kan o ye mara taabolo ye a kana na ne malo dɛ. Kawo an sugu Nse baasi tɛ baasi foyi tɛ n buramuso. e yɛrɛ mɛna sugu la ne mɛna k'e kɔnɔ fo sunɔgɔ kun ye ne ta ne wulila ka sɔrɔ e ma na ci dɔ de bɛ yan. ayi sisan ne tun b'a fɔ i ka nafɛn ninnu osɔn ni gɔyɔ ninnu jɛ ni jɛgɛ n k'olu ko k'olu jira n kɔ k'olu sete o la i b'i senna teliya zamɛ tobi la. Zamɛ wa. jɔn y'a fɛ ko ne bɛ ka na zamɛ tobi di n kɔnɔ yan. ne de m'a fɛ k'e ka zamɛ tobi yan. n buramuso a mɛnna e bɛ to ka réseau perdre mais bi ta bɛ fɛn ka juguya dɛ. jɔn bɛ réseau perdre kan ko est ce que e kunkolo bɛ yen nɔ. ni ne kunkolo tɛ yen walayi ne tɛ taa na san sugu la ka na ne fɛ ko karamɔgɔ de sago bɛ kɛ du kɔnɔ nka e muso tɔ e muso gana panpara sote muso e bɛ n'i sigi du kɔnɔ ko ka e sagona dumuni tobi. ne bɛ e ɲininka o. depuis sɔgɔmada in na e kɛtɔ k'a fɔ ne ɲɛna o e kɔni kan ka dɔn k'a fɔ ko ne tɛna na e sago kɔni tobi n'o lakolokolola du in kɔnɔ yan o bɛna dabila zamɛ tɛ dɛ n bɛ jama wele de ka kulo 30 daga sigi zamɛ na nɔ diɲɛ bɛɛ ka na dun o t'i bɔ. o bɛ n bɔ kosɛbɛ ne bɛ e ɲininka o e mun ye karamɔgɔ ye. ne t'o dɔn fɔ ne yɛrɛ y'o fɔ de. ne mun ye karamɔgɔ ye. ne t'o dɔn. karamɔgɔ y'a diɲɛ ɲɛfɔ ne ye diɲɛ ɲɛfɔ karamɔgɔ bɛ ne ka bonya kɔnɔ karamɔgɔ bɛ ne ka mara kɔnɔ sabula k'a da ka kɔrɔ de ye ne ye wa n'a ma ɲɛ e bɛ karamɔgɔ ka mara kɔnɔ e fana kan ka ne bonya komi i bɛ karamɔgɔ bonya cogo min i tulo bɛ n na. n buramuso. n'i m'a bonya ko karamɔgɔ bɛ n bonya cogo min n'i bɛ karamɔgɔ bonya cogo min n bonya tɛ i tulo bɛ n na. e bɛna ne bugɔ de yan. e y'i bugɔli ko ba kɛmɛ de kɛ ne bolo ma da i kan. mɔgɔ mulu bali dɛ bonya de ka di o ye mɔgɔ min tɛ mɔgɔw bonya dɛ
o sago ye ko bɛɛ k'ale bonya n'i ka bonya danna ne ta ma a bɛ n'ala cɛ n bɛ taa sirabada la n b'i ta ka taa n'i sirabada la mɔgɔ minnu bɛ fiɲɛ don mobili la dɛ n b'i tu d'olu ma u b'i pɔnpe fo k'i funu k'i kɛ pa n'i bɛ so la bilayi tɛ jɔ tantɔ o muso t'i ye m'o tafe siri fɔlɔ e ka ne ta ka taa ne sirabada la bilayi ni ko n'a kɔrɔ tɛ kan kan n'a y'a sɔrɔ k'e kun tɛ ne balimakɛ muso ye hali ni e ni ne kun bɛnna kare kɔnɔ bilayi ne tɛ se k'a fɔ ne ko banaku ne m'i cɛ fo ka da di la i ka fɔ ne ma tuɲa mɔgɔ ne b'e bonya dɔwɛrɛ kama tɛ koyi e bolo ko ne bɛ sire ɲɛ dɛ ne b'i bonya ko n balimakɛ muso de ye n'o bɔra la kan walayi bilayi e ni ne t'a fɔ ɲɔgɔn ma ko ne m'e ci ka da de la i ne ɲɔgɔnna dɔ ka bɛn kare kɔnɔ k'a ko la a ko la bilayi o bɛ ko yiri la min sigilen ka jan n'i jɔkun dama ye ne bɛ k'e lajɛ fɛn min ne dabali bɛ ka ban i dabali ka ban kɛ e bɛ so la ni ne tun tɛ e balimakɛ muso ye e ni ne tun bɛ bɛn kare kɔnɔ an mago bɛ kɛlɛkɛcɛw la mun bɛ e bila an kɔrɔ yan nɔ ne ye cɛ dɛ mɔgɔ malo bali ne y'a f'i ye ko ne ye cɛ dɛ dɔgɔya bɛ kɛlɛ sa e ɲɛ bɛ cɛya yɔrɔ dɔ de na ne na musoya de b'a tiɲɛ a tɔ tora sa e ka ne bugɔ nka n'i y'a ne bugɔ i b'a dɔn k'i bolo dara mɔgɔ ne tɛ n bolo k'a tiɲɛbagatɔ n'i y'a ye ne y'a fɔ k'i ka nin tobili kɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi bilayi depuis ne bisimila yan du kɔnɔ ne ma deli ka n cɛ dumuni fɔ n'i y'a ye ne ye nin fɔ furudimi de bɛ ne la o de kama ne y'a fɔ e kan fɛn min ne ɲɛ bɛ la e tɛ hɛrɛ mɔgɔ ye e m'a kɔrɔ fɔlɔ ko hali n'i y'e ta k'e don alijinɛ kɔnɔ bilayi e bɛ bɔ ka t'i yɛrɛ don jahanama kɔnɔ adamaden a mɔgɔ suguw yɛrɛ de bɛ bɔ e b'o mɔgɔw la e de y'o directeur ye e t'a kalama ko jahanama kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn wa i m'a fɔ ko furudimi de b'i la furudimi ka k'i la tension ka k'i la wa bi ta kɔfɛ n bɛna fɔ karamɔgɔ ye mais si tɛ fɛn don wɛrɛ yan ka k'i la mun n'o si tɛ kelen n'o b'i ma taa dumuni san kari kɔnɔ i y'a faamuya dumuni feere yɔrɔ ka ca ne bamakɔ yan nɔ dumuni tɛ manqué yɔrɔ si jɔn ka taa dumuni san kare kɔnɔ ayi i bɛ ka kuma min fɔ est-ce que i b'a dɔn ayi n t'a dɔn donc i ko k'i b'an fara dogo la i ma se sisan i bɛna kɛ kɛnɛ de kan ni ne b'aw fara aw faralen don ka sɔrɔ ne ma don fɔlɔ bilayi o ye nkalon ye bilayi anw ma fara kanku i tɛ na n ka tiɲɛ f'i ɲɛna bilayi i tɛ se ka ne ni karamɔgɔ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ne tun bɛ se sisan y'a sɔrɔ e y'o kɛ a mɛnna e dɛsɛra o la bilayi e dɛsɛra e tɛ se k'anw fara fo ka jigin o muso t'i ye i tɛ se ka ne ka tiɲɛ f'i ɲɛna bilayi i tɛ se k'anw fara o muso t'i ye i m'o tafe sigi wa bi ta kɔfɛ n bɛna fɔ karamɔgɔ ye mɛsi tɛ don yan du kɔnɔ bilen e kanku y'an bɛɛ de tɔɔrɔ i y'a ni siri ka da mun e ko fɔ i kana bɔ e ta la mun bɛ yen nɔ e bolo k'e de ye dutigi ye yan bi e b'a fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko merci kana don du in kɔnɔ e m'o de fɔ ne y'a fɔ nin ye jumɛn de ye e kun na mɔgɔ mulu bali fɛn min e tɛ miiri ka kuma walayi layila a bɛn ala cɛ ne fɛ n ko musɔrɔ de bɛ ne kun na mais walayi nin tɛ kolokolo yan e n buramuso kanmu tɛ changer koyi bilayi ye samara min tigɛ kanku ma a bɛnna se ma net ne de taara kanku ka da la dɛ a bɔra sugu la ne de y'a kunbɛn n ko a ka ɲa ma ka n'anw jan zamɛna ni fɛngɛ oso ninnu n k'u jira pour que a bolo ka teliya tobili la ni jɛgɛ ninnu hali ne kun ka n'o fɔ kanku ko k'a tɛ dan ka zamɛnaw di ne ma dɛ k'a bɛ kulo 50 daga de sigi yan ko k'a servir ne ni n kabilaw la i ka nin miiri diɲɛ kuma foyi la kanku ma min fɔ ne ma a bɛn ala na kira tiɲɛ mun f'i ɲɛna n y'a f'i ye tɛ kɔrɔ koyi mɔgɔnifin mana kɛ cogo cogo n'a fɔra ko n y'a f'i ɲɛna walahi a tɛ kɔrɔ kanku mana fɛn fɛn kɛ ko karamɔgɔ ma ale n'an choisir mun ye n'an sabati ko ne de min'o choisir ko ne y'o faamuya kɔni k'a tɛ dan ka zamɛ tobi dɛ k'a bɛ kulo 50 daga sisan ko kanku ma ko n'i ye ne y'a fɔ n k'i ka nin tobi n ko furudimi de bɛ ka ne sɛgɛn nin wagati la ko ni furudimi bɛ ka ne sɛgɛn ko ne ka taa dumuni san kɛnɛ ma a ɲɛna yɛrɛ de buramuso buramuso b'a dɔn kanku tɛ changer a bɛ changer kanku ko finma n'a jɛma ne bɛna n da bɛɛ bɔ a la nin dun kɔnɔ wa ni karamɔgɔ nana han ne b'a bɛɛ ɲɛfɔ ye i tɛ kanku to yen nɔ buramuso mun de bɛ kanku ko la e tɛ min dɔn fɛn kelen jumɛn ma la e tɛ min dɔn ne fɛn k'a changer o ka changer ko su min bɛ diya i b'o dɔn depuis o tilema bɔ depuis o tilema bi buramuso ne y'a f'i ɲɛna kanku to yen mun ni naji ko de ka di e ou bien ni zamɛ ko de ka di e y'a fɔ k'a ta dɔrɔn k'a san ne bɛ gala mun ne ma fɔ ko ne k'a tobi a filɛ ka ne ka mɛsi ta ka bɔ ne kunna o fana jo b'i la ne ye ko bɛɛ k'i la n ko buramuso n ko nin chapeau in di ne ma nin di ne ma y'i ba e ko k'a jo bɛ ne la dɛ a jo bɛ yafa n ma buramuso ne y'a jo k'i la sa Aisha an sɔgɔma kanku an sɔgɔma kanku sisan ni n y'a faamuya sisan e bɛ dɛsɛ ka Absa bila ka taa ne kama kamu kɛ i t'i sigi n tɛ sigi dɛ n bɛ n da di i sigi sa a lajɛ i n'a fɔ a bɛ ne i kɔni bɛ ka baga Aisha ma ne bɛ ka baga Aisha ma e tɛ Aisha ka kɛlɛkɛcɛ ye Ayi. mais n kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ Aisha ni e dɛsɛra n'i ko k'i bɛ Absa bila i nɔ na ɲɛ mun ye e natɔ ye buramuso o ɲɛ kelen b'i tatɔ ye n nana o kangarida kan ni f'i ɲɛna Ne ya? wa k'a f'i ɲɛna i sago tɛ tobi du in kɔnɔ yan ni Aisha de k'i ma ko ka zamɛ tobi du kɔnɔ ko Aisha dɛsɛra k'o fɔ ko e de bɛ to k'o fɔ n t'a tobi bi n t'a tobi ni Aisha y'o fɔ ne bɛ siran o fɔ e ye e bɛ se ka siran o kana maga na dɛ ne bɛ don e ni Aisha cɛ kana maga na dɛ
we kore be na chacha we bare be na chacha aga bemembeke ni ala na kira sona mati sene na duingona no na nyete ne duingona abo nye flati aha bi alhamdulillah rabbil alamin ni chekadi ni mo mi ngo ka toyi ibi se ka ti sigi furula wala sai ni chekaja ki furu saka ni anjane mandisa ina kada anjan mandi otiga kuna jere ebi gi tafi dala na ya tafi bilete shukelen shia muyese ne balmake on est fagadu awo alla jebe musomani chama ne be filibula ubo ba furuma kanu sugu fasola ku fagadu ka fu korege musonu dogoga musoyena ku fagadu et puis yara surula ndun ko fadula de to an ko fe nganya do de ko faduka dikana sigi cela sigi ora kuna mena et puis yara surula ya ndun ngono ne klekle man fagadu ko kuma fi ne nya fiere iyan torori foi tene bon ndun ngono fu ata se ne ga cela sigi sira wa ne ga furusa o ala ga latikere de mo shi noti tiri ta chien bagato yere don bali ibaro kan sisa na ma jamane ni do mburam se fem ni ma ngere yira ko kilinge kan na bile kan tena ne sebe do nere sigero da makuni kan faraka bwani arka nga fa ku ngana kena dai akuma to fato ya na tambe ku me lafia wakati mina bana ku me kan una ele shu kashi katle kashi kashu kashi katle kashi ni ne ku ya do ka bi na kena ko kan ku me la keta bille ne ku me ala de dilala ka fa ju ga mbega lafia ma ina je ko yoro fra ni mo ko ben se ne fini jatigera de ne pe ko dore be ganna e do bagana I bi fadu wala ke jatigera o te mana ko dai o ko ba gira ko I ma nyuma ne kew ba ne jumege ban ma fenge o e ma fenge ayi madne mune la dien dongoro so ma da fa en te nyonga mble bani bitaka école la dongoro so ma e ta wala dongoro so ba nga matière principale et perside oni physique ni moral éducation physique et morale madne awo fenge principal e boli ba me do surasia la surasia awo jeno bla awo so mo ko do surasia la directeur de gotinto nyeni fam madne ibara ke ta wala san ba ko jume wa jo fera jono fona ay bane ko mita wala ta ngam machine ni amma sene ka taw ne bora no bi jonga directeur wele yere nyana sisa ka wala ay ba kana wole amma muna madne ta wala be galon tige mara ko de mato ne kum ta école law ite kala banti ya dabla mara ko wakati ne makuma na suku befe ko tra ko ina ma figa wata kana temeka ko parce ko abe tantoa ba mo ko kum te makoro donc ne ba figa ta wala e bi bangata wala ta banu mi ma mita shu kashi mo gom la ka kle kashi na manya ikalla nyini sabati da obi be tla ka fongo tukuna ko hokali kala tukano kene ya billa ni be wale man don ba ya saraka ka boni saraka ka unto tanwa na kenera na kira kan tukuna mburam so kuma be mimbile ni te mo godone o de ka jugume mo mi nga ko bebe etike kono ka ba mo ne be bali ela ni be wale man don ba ya saraka boni ma di kan mai ga saraka te jani madne o mana mu ngera mburam so la ibta wala mita madne be fagane son jaay madne to sango demsen do tobodi ma fi ngom ga bela wa jonala madne je duro so ma madne bi bela kare gono de ni ne bora ta barora madne be so ga seng so ale joni faade bala en plus atata wala mo de demsen mo ere ba demsen ko tum na te mara tansa e blogo bibi na ko mo ko se ga de mara wallahi ni bugol ko me de mara sa so de on be mara la bugol te de mara ko madne fal mo ko de e ba bugol to ko na ba fa fu iba la sigbi akna fay horoya la mburam se fene ma fogo fal mo re do gane je ko me nete mi fo madna ni fal mo ta ta me de bete maran bugol ko ni to fa fu ka so fu ke wallahi no ke ra nete tinga batara di ni ko kite sone ga kuma ma wallahi karamugo ba bonyena ne rebe na karamugo de me ange corriger très bien sabula etena na sega ne malu ne de kuma ka jogo kolo nulla kolo ila ne ala sona mani ya bote ila e kelen ndoro ne bene bolo ali dina temiri ka pakale den keleni ngani ala sona me ba de bolo na ibi bo karamugo fe bi na ne soro ya ne fene be mun de kange ne ala sona me be duimbla ni jogo ma nyege ibe duimbla a tele a jona ikana ne ga yoro to fura ma kungo wule bi nyashi kanu bogo de ma o kama ne ma nga siri sinya bla domina fu be dimile koro o ba yira ko e kanu ni o ne fana be fe ko kanu de do be
n ka sɔnkura filɛ nin ye min bɛna je sisan n bɛ fɛ ka aw fana ye n'a sɔrɔ aw ye ne yɛrɛ de kanu n bɛ fɛ aw ka fanga di nin sɔn in ma kojugu a bilalen don YouTube kɔnɔ ka ban ni aw donna ne ka YouTube kɔnɔ dɔrɔn a bɛ sɔn in sɔrɔ aw b'a sɛbɛn dɔrɔn ko Kara Jarabi Sabari donc a bɛ sɔn in sɔrɔ n bɛ fɛ k'aw fana lajɛ n'a sɔrɔ fanga bɛ ne kanubagaw la a y'a fɔ cogoya min na sinaya yɔrɔ a kun jɔra a ye fan bɛɛ kɛ mankan ye an y'a daminɛ tuguni mais ko dɔ de kun y'a jɔ ani ci dɔw baara kun ka kɛ halisa nin sɔn in fana filɛ nin ye a ka di n ye aw ka fanga di nin sɔn in ma n bɛna lajɛ ne ka fanu fana ye min ye merci. sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ɲagami bolo ko bɛ ka feere bolo mobili kelen tɛ kara fɛ alisa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere bolo negesi kelen tɛ kara ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ o mama yafa ne ma o mama yafa ne ma dɔgɔnu mi bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi du ma ɲa o tuma dangale don walima jugula mɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigi ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagan ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn sini ma ne bɛ ka dangu ne la baba ko ko n ka na taa yala la n'o kɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka dɛmɛ dɛ nɛgɛsi jɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka dɛmɛ dɛ nimati dɛmɛ dɛ u bɛ neglige n ka nɛgɛra foro bɛ gɛrɛ dɛ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ Kara disait nkɔfɔ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ Kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa n bɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ Kara tɛ donso miliyɔn sayi ko Kara tɛ donso ni wari tɛ Kara tɛ donso miliyɔn sayi ko Kara tɛ donso Karaba ɲɔgɔn na boso bolo na k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to. Deception, Kokacha deception, Kokacha deception. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka feere bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, alisa vilani kelen tɛ kara fɛ. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka feere bolo, negesi kelen tɛ kara, ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama yafa ne ma oh mama yafa ne ma dɔgɔnu mi bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi t'u ma ɲa Sidati Kante di Alzadar Bujazi plombier Jara service depuis Nyamana Sena Wati Banks Colomb les compositeurs Yo répétez comme c'est Thompson beat man fini. Madini e yɛrɛ b'i fa dɔn a ka ko bɛ cogo min na han i sigi yan nɔ kasi in dabila ban wallahi karamɔgɔ tɛ kuma mɛ tiɲɛ kuma foyi tɛ ne tɛ min fɔ karamɔgɔ ni ma yi sa i sigi yan nɔ Dina i sigi yan nɔ ayi yan ka ɲi nɔ Dina mun ne ni fa se ɲɔgɔn ma Fuate baga ma jengunu k'i ye bugɔ ten tɔ o ma i ma sa de y'anw ye ni min bɛ yen nɔ a e fɔ jɔlen sɔrɔ i yɛrɛ ma ten tɔ k'e buga e ye mun de kɛ munna e kun tɛ ka taa kalanyɔrɔ la bi e m'a ka bana ban k'anw ka bana bana fila kalo 3 de la nin munna e kun tɛ ka taa Dina i ɲɛ bɛ han ɲɔni an ka jigi karamɔgɔ la jogo dɔ bɛ e yɛrɛ la koyi e bolo k'a bɛ ka giri k'i ka kalan kɛ a tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama a bɛ ka k'i yɛrɛ de ka nafa kama e bɛ taa kalanyɔrɔ e bɛ dɔnniya min sɔrɔ a tɛ don e fa kunna koyi a bɛ to e yɛrɛ de kunkolo la den musomanni f'i k'a dɔn k'a fɔ ko kalan ye fɛnba de n'i kalanna i yɛrɛ de b'a nafa sɔrɔ fɔlɔ koyi cɛmanni ka ba kalama o bɛ faamuya mais musomanni n'i ba kalama a bɛ k'i la koyi e ma don furu la cɛ ma bɔ e nɔfɛ foyi ma bɔ e nɔfɛ karamɔgɔ denmuso kelen e de diɲɛ dugukolo kɔ kan jakoya a kan ka jɔrɔ e ka sini ɲɛsigi la n'i kalanna i t'a k'ale koyi i b'a k'i yɛrɛ de koyi
ne taru madine yɛrɛ bɛ ka kulo gɛlɛn bɔrɔ madine kun tɛ tan tɔ sa a fɔ ne e ye kalan kɛ k'a kɛ kalankɛlaba ye ka tila ka dɔnniyaw sɔrɔ madine i yɛrɛ b'a ye i bɛna cɛ ɲuman sɔrɔ sa han a t'a dɔn cɛ dun fɛnɛ cɛ taga nɔgɔn ni muso ye koyi an mun ye kalan ja to ye ka don furu la bi la ɲimisa man ka bin cɛ taga nɔgɔn ni muso ta yɛrɛ cɛ filɛ n'ale n'a ma kalan kɛ hali ni den cɛmanni ma kalan kɛ a bɛ don baara la a bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ mais musomannin dun filɛ nin n'i ma kalan ɲɛ i bɛ furu de ɲɛ koyi ni cɛ ala y'i garijɛgɛ furu la i bɛ furu de sɔrɔ n buramuso ha i ka kuma latigɛ tɛ ne yɛrɛ min filɛ wagati min na cɛ bɛ bɔla ne nɔfɛ bila y'a sɔrɔ ne bɛ n ka kalan 12 de la ne ye ban kalan ma pepepewu ka don o cɛ ka furu la nka bi a bɛ cogo di ne sara ne balola cɛ b'a kalama t'a kalama f'i k'a dɔn k'a fɔ musomanni n'i kɛra musomanni i kan k'i cɛ siri de ka kɛ den musomanni ye k'i fa ka kuma mɛn k'i ba ka kuma mɛn walayi bilayi i ka laɲini fɛn fɛn i b'a sɔrɔ. Bi yɛrɛ y'a tile joli sɔgɔmada fɛ ne ni Madinɛ ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan. Alors que wagati tɛmɛnen ma hali a ma mɛn kosɛbɛ ni Madinɛ tun bɛ bɔ ka taa kalanyɔrɔ Madinɛ bɛ n'i sara n na tan Aïcha bɛna taa école la mais Madinɛ n'i sarali cɛ hali Madinɛ t'a kuma dɔn n'a ne bɛnna ye Madinɛ bɛ ne fo yawɔrɔ san Madinɛ tigi jɔ ne ka da la k'ala k'i faga. Madinɛ falenna pewu ne tɔra Madinɛ bɛ jɛɲɔgɔn cɛ sen na. Fɔlɔ Dina tun mana wuli Dina bɛna taa ni Absa ni sɔgɔma an bɛ dugawu don ɲɔgɔn ye mais ne bɛ se ka semaine 2 jalen den kɛ I b'a dɔn min bɛ nin kɛ denmisɛnnin na n'a tugura denmisɛnnin carakilenw kɔ minnu n'a tabiya yɛrɛ tɛ taa ɲɔgɔn dɔrɔn n'u mara kɛ minnu nɔgɔso dɔrɔn u b'a ka mara cɛ ka d'a ma. karamɔgɔ yɛrɛ filɛ karamɔgɔ tɛ denmisɛnnin don a dusu de bɔra sinon depuis Ala ka ne yɛrɛ furu ka don Ala cɛ ni e ye kalan kɛ hali ne ko ko karamɔgɔ ka moto san ka di ma a b'a san bilayi cɛ minnu b'a dɔn ne n'ale de bɔra jeli la bilayi a dusu b'a kɔrɔ wa a kadiya b'a la i ye kalan kɛ dɔnni bɛ to i yɛrɛ de kunkolo la koyi an kɔni an b'i bilasira parce que n'i ma den ɲɛji bɔ den b'i ɲɛji bɔ bi ta kɔfɛ bi ta ɲɛfɛ ne kan'a mɛn ko karamɔgɔ filɛ k'i kɔrɔfɔ k'i tɛ ka taa école la walahi a bɛ bɔ i ni karamɔgɔ cɛ a bɛ don i ni cɛ ne kɔni bɛ ka kuma f'i ye parce que kun bɛ ne yɛrɛ da la min ka f'i ye o ye ne ka denmisɛnninya ye. ni ne yɛrɛ ye kuma f'i ye ni Madinɛ ni fɛn fɛn ko bila fɔ ɲɛna n'a siri de i m'a ɲini ka kɛ ne ye hɛrɛ kuma f'i ɲɛna o la Madinɛ mun na i tɛ kuma mɛn i filɛ k'a to wa filɛ k'i bugɔ fura parce que ka sababuya k'i yɛrɛ i kulo kuma b'a fɔ ko Madinɛ b'a kɛ tan Madinɛ b'a kɛ tan ne b'a la gosi dɔ b'a bolo alors que n'i y'a ye ka kuma o kuma fɔ a da nɔrɔ kan ko tɛ nɔrɔ dɔnkili la ten gansan walayi kan ko tɛ nɔrɔ dɔnkili la jogo dɔ b'i yɛrɛ la i yɛrɛ falen k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye Madinɛ i ka sɛbɛ sen ta i tulo bɛ n ka kuma la wuli ka taa wuli ka taa i ka taa i ka yɔrɔ furan denmisɛnniya ye cɛ ye nka ka taa tulo gɛlɛya cogo sugu dɔ la hali ni i ko k'i tɛ kuma i bɛ kuma mun kɛra a tun bɛ ne wele ten tɔ i yɛrɛ ma tɔgɔ de tan tɔ papa i t'i ka samara falen n t'a falen a to yen n'an ka falen kɛ n k'i kan ka samara to yen a cɛ a to yen ne sen tɛ k'o bi yan ayi n sen tɛ ko n sen tɛ foyi papa ni Madinɛ b'a ka molibaliya la dɔrɔn aw ɲi bɔ a la ne y'a f'i ɲɛna ka dɛsɛ yanni e ka taa Madinɛ fɛ yen nɔ ne y'a fɔ e ɲɛna n ko papa n y'i ka Madinɛ ko n k'a minɛ ni hakili ye e yɛrɛ taara ka t'i yɛrɛ di Madinɛ ma k'a bugɔ e kɔni b'a dɔn k'o tɛ ko cɛ ɲuman ye sa ne ye kuma bɛɛ f'i ɲɛna o tɛ ko cɛ ɲuman ye Madinɛ bɛ kɔrɔbaya ne ka bugɔli ma a tɛ kɔrɔbaya i ka bugɔli ma o dun b'a fɔ ne ɲɛna k'o tɛ ko cɛ ɲuman ye cogo di han Madinɛ don jumɛn den ye ko ne b'o bugɔ ko o kuma bɛ caya nɔ mɔgɔ si m'a kuma caya sa ne ko i ma de n ko denmisɛnnin ye togo niveau dɔ sɔrɔ i man kan tɛ k'a bugɔ togo sugu dɔ la i b'a sigi ka n'a hakili de yira ɲɔgɔn na hakili bɛ Madinɛ mara bi ni busan ye hakili t'a mara ni hakili tun b'a mara a tun tɛ jigin a hakili kelen kɔnɔ ka école somɛ o hakili kelen a tun tɛ jigin o kɔnɔ ka école somɛ a molibaliya a bɛ daminɛ tantɔ de mais n b'ale ta ba ci ka bɔ a la e b'i yɛrɛ la dimi ta i b'a dɔn e dimi man di sabali sa ayiwa o kɔni n bɛna kangari kelen de da aw ye dɛ siɲɛ wɛrɛ ni mɔgɔ min y'a bɔn n bolo o b'i ta sɔrɔ a la b'aw fila bɛ ti ɲɔgɔn fɛ mais sisan ni e dusu bɔlen Madinɛ minɛ k'a bugɔ ni mɔgɔ m'a f'i ɲɛna ko karisa k'a to yen a tɛ tila ka kɛ yɛrɛ ka problème ye n bɛ taa furakɛ i bɛ tila ka si ɲɛna kɛ yan ala i bɛ si ɲɛna kɛ i bɛ taa wari bɔ wa n bɛ jɛ n'o bɛɛ ye n'o de b'a dilan n b'a dilan ten ayi bibi na bugɔli tɛ denmisɛnnin dilan hakili de bɛ denmisɛnnin dilan an yɛrɛ bɛ marali min da Madinɛ kan yan nɔ e tɛ so kɔnɔ mɔgɔ e tɛ se k'o da kan yan nɔ e kɔni tɛ mɔgɔ waatinin min k'i ɲɛna i b'o ko dɔrɔn de kɛ sinon an bɛ min da Madinɛ kan yan nɔ Madinɛ yɛrɛ b'o dɔn n y'a faamu ne bɛ na karamɔgɔ ha ne yɛrɛ kun mago b'e la a kɛra cogo di an ɲɔgɔn ye ma
ma en lajɛ ma babin bugɔli bari bɛ dɛgɛrɛ na ma ale kana ka ni lafara e m'o kɛ tanɛsɛ ni tani aw sara na ni lafara e bɛ ka munumunu an kɔrɔ hali k'a fɔ ko karamɔgɔ k'a bila e m'o kɛ ma jani jugu de e ne t'o dɔn Dina ni jugu kun kɛra ne wallahi ne kun t'i wolo fɛn min karamɔgɔ m'e sɔrɔ ka ɲɛ karamɔgɔ kun kan k'e bugɔ de fo ka dugukolo bugɔ i nɔfɛ ma ko ne ye jumɛn kɛ sa n'i ya e Dina ɲininka e Madina fɛ ko marabaga foyi t'e la tuguni yɔrɔ sabula i bonyana k'i jiɲɛ ka kafa ka yada den dun i mana san sɔrɔ togo togo da la k'a fɔ k'i masa i masa ye dɛ e tigɛra karamɔgɔ la yɛrɛ de fo k'i daji to karamɔgɔ tɔn kɔfɛ Dina ne b'o f'i ɲɛna n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛ ye i tulo bɛ na n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen nka n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛbakun fɔlɔ de ne fɛnɛ bɛ ka koko kɛ dugu la ma a ko bɛɛ bɛ e de kan a bɛɛ bɛ e de kan e bɛ ka koko kɛ a bɛɛ bɛ ne de kan n'i y'a faamuya sisan ne de bɛ k'e bila a la e de Dina e bɛ yurugu ni min ni kalabanciya minnu na ne de b'e bila a la ma e kɔni b'a wari dɔ minɛ k'a dun ni ne b'a wari minɛ k'a dun i bolo wari finman n'a jɛman ne kan y'a haramuya bi pepepewu Dina n'i bɛ ɲɛ n'i ma ɲɛ ni min haramuya k'i bɔ n ka wolo la i k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔden sabula e filɛ ne ka mun kɛ ne na wallahi mɔgɔ b'a fɔ ko ne ma ɲi nka ne ma nin kɛ masa la ne ba ne y'an ba dɔn k'an fa dɔn e Dina fɛ k'e ne de ye filɛ wa ne bɛ kuma i da de bɛ pɛlɛpɛlɛ ne kunna Dina n b'a ɲini masa Aramani fɛ n'i ma ne bonya i ma karamɔgɔ bonya masa Aramani k'a bɔ i la ne de y'i wolo ka sugo ka dugu ma e dun ɲinɛna e filila koyi hali bi ne ɲinɛna wala e filila hali bi ne ɲinɛna wallahi ne bɛ Dina haramu ka bɔ n ka wolo la ni ne ma Dina haramu Dina bɛ ne bɛ yira diɲɛ na hali Dina Aisha ninnu nana Dina lafara Aisha lafarali tɔ i b'a dɔn k'a tɛ k'a kɛ ni kɔnɔna jɛlen ye nka ne kan ka mun ye ne b'o dɔn ni Ala sɔnna ma karamɔgɔ kuma jan tɛ o i jɛn karamɔgɔ e yɛrɛ filɛ ne ka pression ni bugɔli min kɛ Dina la ale yɛrɛ ma mara tan tiɲɛ don Dina ye kalan kɛ a ka ɲi nka mɔgɔ dan y'i seri den dɔw bɛ yen nɔ falimɔgɔw de don wa den dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ nɛgɛ-nɛgɛli mɔgɔw de don a fɔ Dina cira ka caya ten dɛ i kan ka gɛrɛ i yɛrɛ la de k'a nɛgɛ-nɛgɛ k'i hakilina don a la n'a m'o de mɛn san k'a bɛ kɛ kɛɲɛ kɛ i kan ka min kɛ i b'o kɛ grand sœur n'a kalanna a dɔnni bɛ taa ale de la ou bien o tiɲɛ mais denmisɛnnin min don sisan a tɛ se k'o hakili sɔrɔ sisan k'a b'o dɔn e de kan k'a bilasira ni nɔgɔya ye n'i y'a kɛ ni gɛlɛya a b'a caw grand sœur tiɲɛ don ni pression ɲɔgɔnna ma ka anw kan mais an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ hakili b'an na an b'a dɔn an kun kan ka kalan kɛ e mɛ ka taa den kɛ e yɛrɛ bolo ko kalan de y'i faden ye e kan k'a faamuya sabu e de y'a masa ye n'ale ma min dɔn e de kan k'o dɔn kana na Dina bugɔ nin cogo la tuguni ni Ala ni kira sɔnna a ma ne yɛrɛ bɛna kuma n'a ye fo ka taa fɔ min kɛra Dina tɛ kalan sɔmi tuguni n y'a mɛn grand sœur ne kɔni tɛ se ka ba i bolo nka n bɛ nin kɛ kangarida y'a la dɛ wa aw yɛrɛ fana b'a hakili to nin na dɛ siɲɛ wɛrɛ n'i y'a minɛ nin manamana ko ɲɔgɔnna wɛrɛ la bilen i t'a minɛ a la fo ka taa fɔ min kɛra ka ne kɔni to dun kɔnɔ yan a ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ baasi tɛ n y'a fɔ karamɔgɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye bi ne de nana kan u ma o ne ko k'a ka kɛ Ala na kira kama a ka bi dumuni kɛ zamɛ sabula tigɛdɛgɛ ni fɛngɛ naji ninnu bɛ ka furudimi bila ne la k'an kun tatɔ sugu la k'an kun ne ma k'a y'a mɛn ko baasi t'a la a nana ka bɔ sugu la ne de nana sisan ko n bɛna n'aw minɛ a la k'a dɛmɛ a ka woso ni fɛn ninnu jan k'o jira n jɛgɛ hali ne kun kana n'o fɔ k'an ko k'a tɛ dan ka zamɛ tobi dɛ k'a bɛ kulo 50 daga de sigi ko ka kɛ zamɛ ka sigiɲɔgɔn servir la ko ni ne bɛ n ka mɔgɔlankuruya la ko ni ne m'a kun tɛmɛ ka bɔ ale kan k'ale ma changer dɛ ko ne bɛ k'ale filɛ mɔgɔ sugu jumɛn ko wa k'a bɛ komi ne bɛ ka bɔ réseau la ko ne kunkolo ko ne bɛ ka bɔ réseau la yɔrɔ de bɛ ka ne la yɛrɛ k'a bɛ komi ko ne bɛ ka bɔ réseau la sisan ko ne kunkolo bɛ ka cɛ ko ne tɛ n ka kuma fɔcogo dɔn ko ne bɛ kuma ale ma ko ne filila ale ma ko ale de ye kanwu ye karamɔgɔ kanwu ye ne descend bi han ni ne kuma sen dugusu la wallahi e kun bɛna sɔrɔ ne ko jugu kɛ grand sœur e yɛrɛ ma fɔ ko depuis kanwu kɛnɛ la donc nin y'a siɲɛ fɔlɔ de k'e descend nin t'a siɲɛ fɔlɔ ne fɛ n ko kanwu changer ja kanwu sanama ka jugu ni kɔrɔlen ayi dɛ kɔri bana tɛ ka segin ka na ayi bana tɛ koyi hakilima kumaw yɛrɛ de bɛ kanwu da kɔnɔ bana tɛ dɛ karamɔgɔ n y'a faamu e k'a to ne ma i y'a faamu n y'a mɛn a to ne ma wa ka kuma min yɛrɛ ye n tɔɔrɔ dɛ ko ne t'o dun ko ne ka taa dumuni san kɛnɛ ma ko ni furudimi bɛ ne la o de ye ne tɔɔrɔ n'a bɛɛ o ye kanwu ka hakili tan kumaw ye sa mais e k'a to ne ma bɛni min ka di ye n bɛn'o d'i ma a y'a ma n bɛ kuma kanwu yɛrɛ fɛ sisan problème t'a la
wante mɔgɔ si laare ni fɔ laare do sinon ne b'a dɔn Bama t'an ka école la diɲɛ kɔnɔ a ye ne bagabaga de n'a ye nin fɔ sisan a fɔ k'ale bɛ directeur wele walasa ne ka fɔ ko a ye k'aw ne ma taa laare do sa sinon papa tɛ kila ka taa école la papa ma kalo sara in bɛɛ sara a tɛ se ka taa ɲininka directeur ɲɛnajɛ ka sɔrɔ juru b'a la laare do an sɔgɔma grand sœur he ne sɛ tɛ ka n'i sigi yan ani sɔgɔma grand sœur ne tɔgɔ ne filɛ dunun n'a figi di yan mɛ e b'o fɔ ne ɲɛna n'i sigi yan ne ko la ne ko m'a dɔn cɛ m'a fɔ muso m'a fɔ e y'a fɔ ba ɲɛna ko ne tɛ taa école la tiɲɛ tɛ e de m'a fɔ ka dun fɔ ba ɲɛna la n tɛ kalama cɛ la dɛ parce que ne b'a dɔn ko ba tɛna se an ka école la parce que kalo sara juru min bɛ ba la ba tɛna sɔn an directeur ɲɛ ka kɛ naani diɲɛ kɔnɔ ni e m'a fɔ a ɲɛna ko n tɛ taa école la parce que ne y'a fɔ e de ɲɛna ko n tɛ ka taa école la mɔgɔ si t'a kalama so kɔnɔ ni e la tɛ ne m'a fɔ ba yo jɔn y'a fɔ a ɲɛna jɔn y'a fɔ a ɲɛna e de jɔn y'a fɔ e wa jɔn y'a fɔ a ɲɛna jɔn y'a fɔ a fɔ e de y'a fɔ e de y'a fɔ wa laban kuma de ya jɔn y'a fɔ mais i bɛ ka baga ma dɔn bɛɛ ne bagabaga de ne y'a fɔ e tɛ se k'a fɔ k'i m'a ye yan han la han la ne tɛ dɔn nafiki ye dɛ nin y'a bannen ne tɛ n kɔnɔ kuma fɔ e yɛrɛ ɲɛna bilen yɛrɛ parce que nin y'a bannen i b'a fɛ yan dɔrɔn e da bɛ sinaka fitɔ ka taa fɔ ba ɲɛna ten tɔ ba bɛ ka ne faga bɔgɔli la a ma kɛ ɲɛna ɔ mais grand sœur fana ye min kɛ mɛ ne e bɛ école chômé mun na e ba ne bɛ baara min na hali ne taara k'i bɛ baara min na ba b'i ka erreur nɔfɛ o de la ba y'i bugɔ taa ka bɔ n kɔrɔ ne taara i m'an bugɔ an bɛ taa fɔ ba ɲɛna fana k'i ye n bugɔ taa fɔ bi ne bɛ mun na bi la ni aw b'o dɔn kɛ aw t'a fɔ ko ne ka taa école la ne bɛ baara min na ne b'o sɔrɔ école nafa foyi tɛ ne kan parce que ne bɛ don ne bɛ diya mun sɔrɔ ne yɛrɛ b'o dɔn sigi kilasi kɔnɔ i tɛ wari sɔrɔ foyi ka taa kɛ oui non ne diɲɛ kɔnɔ n tɛ taga école la i bɛ ne faga bɔgɔ la n tɛ taga walayi Kangu Kangu karamɔgɔ bɔ yan a kɛra cogo di a kɛra cogo di mun de la e ma zamɛ tobi bi zamɛ ya karamɔgɔ e zamɛ kɛ e ma zamɛ ko kuma fɔ ne ɲɛna o ne m'a fɛ ne kɔrɔmuso ma zamɛ ko kuma fɛ yan he Afsa solila ka na ne kama sɔgɔmada in na ko ne ka n jija ko ka naji tobi ko naji de ka d'ale a ko de ko naji de ka d'ale o de kama ne yɛrɛ y'a naji na san n'ale kun b'a dɔn ko zamɛ de don ale kun k'a fɔ ne ɲɛna ne kun b'o tobi kini yɛrɛ mɔna ka ban sinon i ɲɛ tɛ kini sanna na sinon an kun b'a yɛlɛma mais Afsa m'a fɛ ɲɛna ko a m'a fɛ ko e ka zamɛ tobi wallahi a m'o fɔ ɲɛna karamɔgɔ n'a y'o fɔ ɲɛna n bɛ ba mun na Afsa yɛrɛ hinɛ bɛ ne na n'a fɔra ni ɲɔgɔnna sigilen don du kɔnɔ yan nɔ a tɛ furu la n'a ko mun a sago ka k'a ye sinon a fana miiri bɛ jɛnya nka ale bɛna fɔ ko ale ko ko a tɔgɔ naji n'ale tilara k'a fɔ ko zamɛ tuguni o fana ma nɔgɔ n'i ko naji zamɛ kɔni ni tile ganna ni naji n'a sanna kɔni mun zamɛ bɛ togo la tuguni n'a bɛ se ka yɛlɛma an k'a yɛlɛma balimamuso ko man dɔgɔ ni nin dimina n kɔrɔ nin y'an bɛɛ de ta tiɲɛni o ye tiɲɛ nka a to ne ma n b'a dɔn a ka teli ka ne fana lamɛn ni e n y'a faamu awɔ e k'i ka naji dilan karamɔgɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye a kɛra cogo di karamɔgɔ an t'a lajɛ an ka bɛɛ kelen ma sa ne yɛrɛ ma se ka foyi faamu du kɔnɔna in ko la sɔgɔmada in na Aisha de tɛmɛna ne ka da la a ma kuma ne fɛ ne kumana a fɛ a ma kuma n fɛ a ma kuma e fɛ wallahi Aisha ma kuma ne fɛ o to la Aisha bɛ n'o ko nin daminɛ tuguni a mɔgɔw bɛ ne de kɛ sɔntigi ne bɛ siran ka kuma sinon ne n'ale ni ɲɔgɔn cɛla kɔni ne si ka kɔrɔ n'ale tɛ an ka kɛ yɛrɛ ale si ka kɔrɔ mais ale kɔni nana ne sɔrɔ n ka cɛlasigi la kana tɛmɛna sɔgɔmada fɛ se ka m'o kɛ na ne ɲɛ b'a la e filɛ nin ye cogoya min na bɛn ka di ye nin wagati in na mais n jija cogo bɛɛ la han ka kuma u fɛ n y'a faamu aw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogoya min na sinon i ye mun kɛ Dina na bi a diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ karamɔgɔ Dina ko kɛlen don ka ne kamana gan bi sufɛ ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ tilegan fɛ n bɛ n da n tɛ sunɔgɔ sabula n'i y'a mɛn ko den musomanni ni yala mankan dɛ Dina b'a senkun ka sufɛ Dina b'a senkun ka tilegan fɛ sufɛ bɔlen yɛrɛ ne tun bɛ n'a f'i ɲɛna o don na su ne bɔra n ko n bɛna don ɲɛgɛn na ne bɛ Dina na Dina bɛ k'i bɛlɛbɛlɛ ko zon ka don so kɔnɔ wallahi karamɔgɔ n tɛ nkalon da la sufɛ bɔli n woloden de don Dina ɲɔgɔnna mɛlɛkɛnin Dina ye bɔ ka taa sufɛ yala la mun na n ye nin faamu komi n kɔrɔmuso y'a tila nin sen n bɛ nin kungo fala siɲɛ wɛrɛ kungo kan n bɛna kelen de f'i ɲɛna karamɔgɔ e yɛrɛ b'a dɔn
ni dina bɛ so sisan ma sɔrɔ dina furu la dɛ tiɲɛ don ne dir'e ma wagati min o y'a sɔrɔ ne si ma surunya dina ta la tiɲɛ don n'i y'a ye dina bɛ nin manamana ko la n'a t'a dabila a bila a ka taa so a ka taa di cɛ ma ye i kɔrɔkɛ den yɛrɛ a bulu a ka y'o bolo o kuma bila a tɛ taa cɛlasigi foyi la sisan a bɛ kalan nin kɛ fɔlɔ ka kalan ban n tɛ fɛ k'o mɛn i da bilen dɛ i tulo bɛ na a tɛ taa yɔrɔ si su na n'i nana dina ta i ka livre ta i ka livre hali silabɛri toto tata ta tɛ ten walahi dina tɛ se k'a kala o tɛ se ka kɛ a ye sabali silabɛri toto tata ta tɛ ten walahi a tɛ se k'a kala i bɛ nin tiɲɛ dɔn wa n ka silabɛri n ka livre caman bɛ yɔrɔ min na silabɛri b'a la mamadu ye bineta b'a la a labɔ n bɛ taa ka na sisan ni madinɛ bɛ toto tata ta tɛ kala ou n'a t'a kala an m'o fɔ ɲaamɛ i bɛ si bɔ ne tɛgɛ kɔnɔ ne de bɛ dina dɔn ne woloden de don walahi silabɛri mun ye livre premier dina tɛ se k'a kala dina ne kun ma suli de n'i y'a ne ya baara sɔrɔ ne hakili kun ka di ne fitinin walahi ala mɛ n tɛ foyi f'i ɲɛna karamɔgɔ b'i mara yan madinɛ a banna walima pewu n y'a chauffé bi kana e kɔni ye fu de kɛ o e cogo di sikɔnɔla kuma fɔ kuma ye da kuma ya o t'o ye tiɲɛ yɛrɛ la e ni ɲɔgɔnna joli bɛ mun t'o denw ka kalanko kalama e ni ɲɔgɔnna joli bɛ hali mun t'a dɔn k'o den ka école maître ni kuma t'a ka directeur ma i t'a ka classe dɔn e kɔni bɛ wari fu sara la parce que komi ka ni kalo sara dɔn n ye wari sara a ka taa kalan e bɛ madinɛ ka réussir yɛrɛ b'e bolo walahi a tɛ n bolo e b'a ka réussir i b'a dɔn ko n kɛ o kɛ k'a ɲininka a bɛ ŋanaŋana kan dɔ sɔrɔ ka fɔ a mana ŋanaŋana kan fɔ n'e kun ye école maître ka numéro ta hali temps t'e bolo walima don kelen fila e ka taa bɔ école la a kun bɛ se nin ma a kun tɛ se nin ma e bɛna jɔ denmisɛnnin ka kalan tiɲɛna a ka kalan tiɲɛna ne ma jigin madinɛ na dɛ e ni ɲɔgɔnna caman bɛ taa de n'i kɔni ma fɛɛrɛ kɛ nin na madinɛ ko banna pewu n'i y'a ye a sera ka école bila ka nin bɛɛ kɛ a bɛ wuli k'a bɛ taa école la école temps bɛɛ b'a sɔrɔ a ko mun na i b'o de ɲɛɲini sisan a ko mun de la e yɛrɛ ye nin kuma fɔ ne t'a dɔn n bɛ n sigi n bɛ n jɔ wa n t'a dɔn n y'a faamu a kɛra nka n b'a dɔn n bɛna min kɛ nin sen e tɛna se ka foyi kɛ nin na bilen ayi n bɛ nin ɲɛɲini Sofi n bɛ nin ɲɛɲini wa n bɛ den dilan dɛ ne kɔni a bɛ segin kɔ ou soit n b'a fagada da la i b'o faga t'i yɛrɛ di kaso ma mais a bɛ kɛ cogo di san denmisɛnninw k'u tɛ molibaliya dabila ni mun fagada yir'u la kara te t'i sigi école la a bɛ sigi gɛrɛn tɛ don école la u b'a don yen e b'a dɔn n'a sɔrɔ madinɛ yɛrɛ don gɛrɛn ɲɛmɔgɔ yan kɛra baara ye i k'a lajɛ dɛ n'a sɔrɔ o kun y'a kɛ don o don hali don ne kun bɛ se ka madinɛ yɛrɛ ta ka taa bila ka sɔrɔ baara ma tiɲɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ madinɛ bɛ école la tiɲɛ don e b'a ta i bɛ taa bila hali n'i ma se ka taa bila don bɛɛ e yɛrɛ delila ka madinɛ ka cahier minɛ k'a lajɛ wa e dun kalanna e ka kalan ye mun de ɲɛ e ye kara Sofi baara ne ye nin faamuya cogoya min na désormais ne yɛrɛ de bɛna madinɛ kalan so ne kun b'a kalan tableau bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen désormais ne yɛrɛ kara de bɛ cours de madinɛ ma so don o don date bɛ sɛbɛn ni leçon bɛ na sɛbɛn a madinɛ yɛrɛ classe jumɛn na Sofi ne yɛrɛ kɔni na filila sa o ne kɔni y'o bolo k'a bɛ bagi de la mais ne kara t'a dɔn madinɛ bɛ diɲɛ classe o classe la bilen nin ko senfɛ maa b'a dɔn n'u y'a lasegin kɔ ou n'a redoublé la yɛrɛ o ma lasegin kɔ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ lasegin kɔ maître tɛ se ka bɛ se k'a ko don école la n'a sera yen nka n'a ma se école yɛrɛ la dun a tɛ koro ni kɔni nin kɛra tiɲɛni ye dɛ n y'a faamu Sofi n bɛ ɲɛɲini a n'Ala sɔnna ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina a ma nɔgɔ dɛ. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinaya. Donc aga blog kuna sisan i jɔ ŋa ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinaya ale ni fantanya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo mobili kelen tɛ kara fɛ asa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo negesi kelen tɛ kara ko asa gerisi kelen tɛ kara fɛ o mama yafa ne ma o mama yafa ne ma
dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa halisa fosi du ma ɲa ko tuma danga de don walima jugulamɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigi ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagan ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn sini ma ne bɛ ka dangu ne la baba ko ko n ka na taa yala la n'o tɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka dɛmɛ dɛ nɛgɛsigi jɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka dɛmɛ dɛ demati dɛmɛ dɛ u bɛ neglige n ka nɛgɛra fɔ u bɛ gɛrɛ dɛ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ kara dizɛ nkɔfɔ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa n bɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso karaba ɲɔgɔn na boso bɔlɔn na k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to. Deception, Coca deception, deception, Coca deception. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka ferege bolo, mobili kelen de kara fɛ, alisa finali kelen de kara fɛ. Kobe ka ɲagami bolo, kobe ka ferege bolo, negesi kelen de kara ko alisa gerisi kelen de kara fɛ. Oh mama mama, oh mama mama, ya fanema. Oh mama mama, oh mama mama, ya fanema. Dɔgɔnu miiri bɛ kan, kɔrɔ ni fɔ bɛɛ jigi bɛ kan. Si bɛ ka kɔrɔ ka taa, halisa fosi du ma ɲa. Sidadi Kante di Alzadar, Bujazi, plombier Jara service depuis Nyamana. Sena Wati Banks, Colomb, le compositeur. Yo, répétez comme c'est Thompson Beat, man. Infinity.